Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صدق الله العظيم. ثم الصلاة والسلام على منبع العلم وينبوع العالمين وآله وصحبه أجمعين. مشاهدين الكرام، سلام من الله ورحمة من لدنه وبركات. أمبال Cherifla TV lage bagaw malikono ani malikoka anga folina nga wale nyumandombe au kelengelena bela jalenyi amba del alafe alaka kisi anaka hine anaka baraka alako jidi nen au kelengelena bela jalinga sanga ani wati bela jalin. Alhamdulillah rabbil alamin nianye santoro ani karantela jamiyatu ansardin boro faraba mimbeino komite Medine oluka Chérifouw ka Kènè o bara nokantugu nianye o Kènè deka Kènè inka jonjon diu fana kera kadaka wa komite konana Chérifouw muso do be no uye jonjo bata ka ke bonye ye ka Chérifouw muso yin sekere san commissaire ba de jonjo indi anga Chérifouw muso ma anga nyemada o sorole unfe femi man na to soro kana ta to soro ambe jabila kawfo ka Chérifla kawfo ambe do mina bi ni shuba de sabula mogomi ni ye kira don kira bona ikanga ko don anga makoro yere ka tabolo la ni ye dendi mogoma hali ni ye trawre ni ye dendi do ma no astro jarade do de ina mena du ngono abe ke iya di du mi ngono abo jamuta o chamamba an yere feya kira Allah taala ya kanu ka ke kira bela jile nyamoy ka di ama anga ka sira tokoma ambe kira monton ambe haidra sabula kira haidra de ambe haidra alsa ala kan sabati kira ka tabolo inka ala kan sabati Dubai kono no islamia Dubai no haidra Dubai ala kan sabati aka anye ka do soro ka di anga kalande ndoma o ye anga karamo bayi no e kira bonai Usman Sherif mai haidra ala ka kama sababu nyumai o temelengo fe anga chokoroba anan karamogo Sheikh Adam Jabi nale san wudu nyemogo ale de bora ka wajulu kun flana onke Chérifouw ka Kènè asigili islame nyuman be ma wajibi de sabuniye Qur'ane laje ko kiraya sara de aka don kiraye asomo ka bunye ko ka fo mbade mogoya dilale dote mogoya dilale dote ni femi mbonye na sigi bikaka ni femi sayara sigiti ke kade abi jogi na nugu yara ka magaya ka chenye sigi fana bi ka kan me na ngwenye na do abite kuma kira somogo bitende ame min fa e mbadeu anga hakili tonna wallahi nim fenunu mafode ode ato mogo kuntendon munu fora mogo yu sebe do ama amina dondoni fo kira somogo kabbo edo no fe wulu do na alijinena wulbaldo kama ni kosombi de fo doka bonye doye Touré wulu bi do nyoro dola Touré ne tara ubi berekurun ka kike président wulu bi do palais kono koy edo hale audience ti do okuma ma kafsa maye ma bi bonye ala e Chérifouw bonye ni aya in Qur'ane kono ankara mo yo de fo
la asalu alayhi ajran illa al mawaddatu fil qurba ko kira ka kira ya masara wɛrɛ ɲinaw fɛ dɛ fo n'a kɛra kira somɔgɔw ulu kanuni u ladoni u boɲɛ kuranɛ de y'o fɔ n baden silamɛw aw nin yɔrɔ bi kɛ mun ye nin na ni ala de ye nin fɔ kuranɛ kɔnɔ ya dɔ kan ka k'a la kɔni n baden ni tulo ye nin mɛn ni min nin yɔrɔ k'a la lahara i b'a lakari dɛ ahlul beitu ala y'u bonya jira kuranɛ kɔnɔ kuranɛ kɔnɔ ahlul beitu sɛbɛnko 2 tɔgɔ b'a kɔnɔ siɲɛ 2 suratu hudu aya 73 ani suratul ahzabi aya 33 suratul ahzabi la ala bi dalu de di amma k'a fɔ mɔgɔ ka fisa mɔgɔ ye a b'a fɔ arabu kan jɛlen yɛrɛ la ko kira i musow ni muso wɛrɛ ti kelen ye i musow ni muso wɛrɛ manga ni kira muso ni muso wɛrɛ manga kira ka du kɔnɔ mɔgɔw ni mɔgɔ wɛrɛ mangaw kira denw ni mɔgɔ wɛrɛ mangaw kira denw ka fisa ni den tɔw ye parce que kira ka fisa ni bɛɛ ye n badenw nin ye ko jɛlen de nɔgɔ jumɛn bɛ nin na n'an y'a lajɛ k'a fɔ bonya taara ka d'u ma fu fana o tɛ n'i ye bonya lajɛ k'a ta Ibrahima na ka n'a bila fo Chérifouw Madane Haidara la a bɛɛ ye maaba jurukisɛw de ye ka na ala fana ye min fɔ dɛ u saniyalen don ka na waati de tɛ yen ka nin bɛɛ walawala ye mɛ n b'i lasɔmi dɔrɔn ka dalilu d'i ma ka fɛn dɔ di hakili ma a bɛ se ka min minɛ kira mɔkɛ Hashim munna fɔra ma Hashim Hashim ka hinɛ ale de tun bɛ taa ɲɔ ni mugu ka dumuni kɛ kulu sanfɛ kɔnɔw ye ka kɔnɔw balo hali sini Abasu mɔdenw olu de bɛ hijiden bɛɛ min ji la n'o ye Abdul Mutalib ye kira bɔnnaw de bɛ hijiden bɛɛ min ji la n'u b'a fɔ a ma ko sikaya maa o maa bɛ taa magan ka jɔ n'a bɛɛ ka ji ye parce que ji ka gɛlɛn magan nin ye kira somɔgɔw ka baara de ye k'a ta kafiriya kumaw fo ka na se bi ma n'i ko dɔnni ni ko dɔn a bɛ kira somɔgɔw la Fatima naqiya atahira azakiya Fatima kira ye Ali de ta fɔ mais Fatima ka musoya kama maaw ma Fatima ta dɔn kira ko ana madinatul ilmi wa aliyun babuha a ko ne ye dɔnni dugu ye Ali y'a bonda ye mais nin ye tiɲɛ ye o mais min kalan bɛ ni Ali ye Fatima don kana sigi o la koyi dɔ de kabala Fatima na ko Fatima ne yɛrɛ kabala o anw dɔnni ɲininaw ni fɛnw anw tɛ min dɔ i b'o fɔ a ko an tɛ kelen dɛ nintigi dɔ de b'aw kalan nintigiw danbaw de b'anw kalan i n'u tɛ kelen dɛ kira somɔgɔw ala yɛrɛ de bɛ kodɔn d'u ma k'u kalan parce que ala kumana ka ban ala ko a y'u saniya ala ye kira kanu a bɛ wajibiya a ye minnu fɔ a la a bɛ fɛ minnu ka kɛ a k'olu latigɛ u ye kabako jan wɛrɛ tɛ koyi ala ye yɛrɛ kalan onkɛ min sigalen b'a la n'a sigilen don ala y'a yɛrɛ kalan a ɲinɛna de n bɛna yɔrɔ fɔ a ye don min nana maternité la n balimakɛ n balimamuso mama ye sin bɔ ka do i ma jɔn de ko i da jukɔrɔ ko a sama dɛ mɔgɔ m'o fɔ dɛ a tila ala de y'i kalan o da kana ɲinɛ ala bɛ mɔgɔ kalan wilibali don dɛ Ture Badara Ali tun bɛ ko dɔn kira ye min fɔ Badara Ali Umaru ko n'ale bɛ yɔrɔ min ni Ali tɛ ko ala kana ale balo
a ye Umaru bɔ balo la min na a ka ca siɲɛ 100 mais n'an ye kumaw fɔ ten n'an ma misaliw di maaw bɛna degun u bɛ to fereke la don dɔ la dɔ nana ka na ko dɔ ka misi y'ale ka fali faga kira ko kuma na ko taa Abubakar fɛ a taara Abubakar fɛ Abubakar ko kira bɛ e bɛna ne fɛ a ko kira de ko n ka na ko ka na ɲɛ f'i ye Abubakar ko daba ye daba fa ko kɔni banna o a nan'o ɲɛfɔ kira ye kira ko a ma kisi n'a b'a kan a ko taa Umaru fɛ yen Umaru ko ka kira to yen e bɛna ne fɛ a ko kira ko n ka taa Abubakar fɛ n taara yen Abubakar ko ta a ko n ka na e yɛrɛ fɛ a ko Abubakar ye min fɔ o don koyi a ko a ka taa Ali fɛ yen a taara Ali fɛ yen ko nin ka tura de ka nin ka fali faga wa ko taa fɔ a ye n'o y'a sɔrɔ tura de bɔra ka taa falitigi ka so fali bila yɔrɔ la ka taa fali faga k'a nɔ don ko nka mɛ n'o y'a sɔrɔ fali le taara tura sɛgɛrɛ ko kuma na falitigi pɛrɛdila a nana kira ko walayi ko nin don kodɔnnaw don kiri wɛrɛ dira Umaru ma a don a ma ɲɛnɛbɔ dɛ den dɔ de nana a ko a ye kuma ne ba fɛ a banana parce que den kun ye farafin de ye ba banana ko ale den tɛ ba nana wele Umaru fɛ Umaru ko a ye cɛni minɛ ka taa datugu ale n'u bɛnna a ko a bɛ taa ni mun ye ko a ye nkalon da muso dɔ de la ko a ba y'o ye ale ko a bɛ kɛ ten de wa a b'a sɛgɛsɛgɛ de u nana muso ko a ma a ko ne den tɛ a b'ara k'a nɔrɔ n na ni cɛnin ye nkalontigɛla de Ali ko a ma ko kamalen mun b'e fɛ a ko nin muso in de ne kɔnɔ ta kalo 9 ka ne bange ka n lamɔ fo ne sera maa ye ka tila ka banna a ko muso ko n t'a dɔn depuis Ala kan da a ko baasi tɛ a ko muso seere b'i la wa muso ko ɔhɔ a ko n balimakɛ 4 filɛ nin olu bɛɛ ko an tɛ nin dɔn yɛrɛ cɛnin ye nkalontigɛla de ye a den tɛ Ali ko kuma na Umaru ne b'a kiri tigɛ Umaru ko k'i bɛ nin kiri tigɛ Umaru yɛrɛ kirinna o Ali bi se a bi se dɔnni ni foyi tɛ kelen a ko i ka denfa bɛ y'a muso mɔgɔ min bɛ jɔ i fa ye a ko n balima 4 filɛ nin ninnu bɛ se ka kɛ ne ka denfa ye a ko balima 4 o a b'a dɔn ne kɔni a ka ko a b'a dɔn ne n'aw ka ko tigiya ka kan ne mana ko min k'aw ka du kɔnɔ y'a dɔn o kan ka kɛ u ko kira bina kɛ de e mana min kɛ an sɔnna a ko muso fana ma i diɲɛna ne ka ko ye wa a ko ɔhɔ kira bina kɛ de e mana min kɛ an sɔnna a ko alisilamɛ jamaw ne Badara Ali baw kɛ seere ne ye muso in furu cɛnin ma a furu nafolo bi ne yɛrɛ kan a ko nin baro na furu nafolo na wari di muso ma o nana ka na wari suru muso kan ko kuma la cɛnin ma ko a k'a minɛ a ka taa muso don mɔgɔw bɛɛ y'u kɔ don muso ko a ye na n fɛ Ali ko a kɛra di a ko n den don n den bɛ se ka furu ma cogo a tɛ se dɛ
Alhamdulillahi rabbil alamin wajul kɛnɛ kuncɛlen kɔfɛ an sɔrɔla ka se mɔgɔ minnu yɛrɛ ye kɛnɛ sanumanba in labɛn n'o de ye Chérifouw ka kɛnɛ ye jamiyatu ansardine bolofaraba min bɛ sankaw fɛ yen nɔ komite Medine an sɔrɔla ka se kun min y'u bila ka kɛnɛ labɛn Chérifouw tɔgɔ la u ye caman fɔ an ɲɛna o la an ka cɛkɔrɔba an'an karamɔgɔ a Cheikh Adam Jaabi a da sera fɛn caman ma an ka jɛ an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ. Alhamdulillah. بعد أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على أشرف خلق الله الحمد لله ينقل منك جاراني كوميا أنغا كوميتي بلاكا Chérifouw ka kɛnɛ sigi ala ye an garisɛgɛ ka an boɲɛ ni karamɔgɔba dɔ nɔfɛ tugu ye o de Seydil Kerim Chérif Ousmane Madane Haidara parce que ale nɔfɛ tugu y'a jira an na vraiment fɛn dɔ bɛ yen ni dogo kɛnb'a kan dogo kɛnb'a la silamɛya la a ti fɔ a dogo la carrément nka mɛ ɲinɛ kɛnb'a kɔ fanga ma d'a ma n'o de ye Chérifouw yɛrɛ bonya ye mɔgɔw dusukun na parce que ni fɛn bonyana mɔgɔ dusukun na i ka bonya bɛɛ bɛ s'a ma i b'a kɔrɔta i ti ɲinɛ a kɔ. Bon n'an ye diɲɛ lajɛ i b'a sɔrɔ fɛn o fɛn n'o ye sɛbɛ ye ni ɲinɛ bi kɛ ɲini ka k'a kɔ o bi don dɔ ta ko journée mondiale de tan ka don kelen ta san kɔnɔ k'o don kɛrɛkɛrɛ o fɛn ye pour que a la ko bi dɔn ɲinɛ kana k'a kɔ. Bon an karamɔgɔ nɔfɛ tugu n'o ye Chérif Ousmane Madane Haidara ale fana a ye Chérifouw fɔ an ye mais hali bi ani mɔnɛ de don k'a sɔrɔ vraiment a y'a seko kɛ ani mɔnɛ de don a ko ale kɛra Chérifouw ye ko nun tɛ Chérifouw kun bi dɔn. Bon o kosɔn an fana Chérifouw bi dɔn cogo di ni bɛɛ ye Chérifouw ka kɛnɛ sigi ka dɔn dɔɔni fɔ Chérifouw kan Chérifouw bi dɔn. Chérifouw ala y'u dilan u ɲɛna bunadamadenya ma u ɲɛna mɔgɔya ma nacogo siya bɛɛ la hinɛ na makari la jogo la kodɔn na dɔnni na. An ka wajulu la an da tɛmɛna kan k'a fɔ kira ko kisi n'a b'a kan ale ye dɔnni dugu ye Badara Ali ye a bonda ye ja Badara Ali y'a bonda ye an nana sɔrɔ ja kira yɛrɛ denmuso o kalalen don ni Badara Ali ye munna parce que don dɔ la kira ye question dɔ de poser a ka sahabaw kun kisi n'a b'a kan sahaba bɛɛ dɛsɛra ka jaabi. Mais a don y'a sɔrɔ Badara Ali ale ka so ani misiri de nɔrɔ no ɲɔgɔn na ale kun bi fɛ ka bɔ ale nana question in sɔrɔ yen ale dun t'a dɔn ale segira ka taa so a sigilen ka taa so a taara an ba Fatima de ɲininka o kuma an ba Fatima ɲininka a nalen kana dɔnkili sigi kira y'a ɲininka Badara i na ko ɲɛna an ye nin ɲininkali in de kɛ e b'a dɔn ɲininkali kun ye mun ye a ye ɲininkali kɛ ko fɛn jumɛn de ka fisa muso ma ni fɛn bɛɛ bɛɛ y'i ta fɔ mɔgɔ si m'a sɔrɔ. Badara Ali ɲininkala min kɛ Badara Ali y'a jaabi a ko cogo di k'a ka sutura ka bɔ walicɛw ɲɛma ko de ka fisa muso ma ni fɛn bɛɛ. Kira y'i kanto a ma ko Badara Ali ko yala e ni Fatima tɛ ɲɔgɔn ye a ko tiɲɛna ko n'a ye ɲɔgɔn ye. Donc Fatima tu kalalen don ka tɛmɛ Badara Ali kan kodɔn ani kalan fana tɛ kelen. Chérifouw bi kodɔn ala y'u sɔn fɛn caman na ale y'an karamɔgɔ Chérif Ousmane Madane Haidara nin dɔnniw b'a la bɛɛ b'o dɔn ko dɔ bɛ yen bɛɛ bi kamana gan mais ale b'a kɛ i ko tulo depuis fitiniman olu jɔra an y'o mɛn tarikuw la a fitinin dɔ ye ɲininkali dɔ kɛ a fɔra ye k'a fɔ Chérifouw dɔ bɛna wuli a bɛna kabako kɛ a bɛna mɔkɛ ka diinɛ dɛmɛ nin cɛkɔrɔba in ye yaalali kɛ mais a bɛ Chérif Ousmane Madane Haidara ka dugu kɔrɔ ni Chérif Ousmane Madane Haidara ka dugu man jan mais ale taara daminɛ Chérifouw dugubaw la ka yaala fo kɔfɛ bon a ma mɔgɔ si sɔrɔ min b'a ka question jaabi o question ye jumɛn ye ko fɛn jumɛn de bɛ yen ne a si ye a tɔgɔ ye di tile 3 ye. Bon o kumana a ma jaabi foyi sɔrɔ
kumana a nana labana ka na tamani Chérifouw lajɛ a ye Chérifouw lajɛ a nana sɔrɔ a ye question poser cɛkɔrɔbaw kun a ma sɔrɔ o la a nana denmisɛnninw ye koti tɛ na a ye question poser denmisɛnnin si ko k'u t'a dɔn Chérifouw madan hadara ko ale b'a dɔn a ko e b'a dɔn de a y'i turi kunbiri kan de a ko a k'a fɔ hadara y'a fɔ a ko ala de don fɛn min n'a tile n'a si bɛɛ ye tile 3 ye ala don kunu bi sini ala de don bon nin dɔnni ninnu a bi sɔrɔ Chérifouw de la a bi sɔrɔ Chérifouw de la ala ka diw de don n'ala ye maa min bonya ni fɛn min ye o y'o ta de Fatima ali kun bi ten a mɔdenw ni fɛnw kun bi ten komi waatiw korolen don ni kira mɔdenw ye kabako kɛ fo kana se nin ma ali ka dɔnni bɛɛ kɔni b'o dɔn ali ko ale ma salu ni kabla an tafqidu ni a ye ne ɲininka sɔmi ne ka tila aw la wa kumana ɲininka min na a b'a dɔn ali ye kabako de kɛ a ye Solomana ka kabako ɲɔgɔnna kɛ muso dɔw nana kana kɛlɛ den fitinin kan nin ko n den don nin ko n den de don a kɛra Umaru tile Umaru kamana gana Badara Ali nana ko Umaru ma ko e diɲɛna n ka kiri tigɛ a ko n b'a tigɛ a ko muso ma e den de don ko kelen wɛrɛ ma e den de don o ko ale den don a bɛɛ bi kalen na a ko baasi tɛ a ko a ye na ni muru ye u nana ni muru ye kelen ko a ma i bɛna mun kɛ a ko aw fila bɛɛ m'a fɔ aw den don a bɛɛ den de don o kumana n bɛna den in tilan 2 ye ka kelen di kelen ma ka kelen di kelen ma a ye kelen ɲɛda filɛ o ɲɛ bɛ ca kelen ko a to ye ali o kuma a den nin ma a ko k'o kuma e den de don sabi e min y'a hinɛ minɛ e den de don kelen ye jɔnsɔnna kɛ a ko ali ye tiɲɛ fɔ nin den de don parce que kodɔn de don ali ye kiriw tigɛ ni yɛrɛ ye miiri mɔgɔya la i ti bɔ yɔrɔ dɔ a na fiyewu dɔw nana se Badara Ali ma mɔgɔ u ye jara ka jɛnɛya de kɛ aw ka hakɛ to u nana min kɛ Umaru de kun bɛ yen Umaru ko ka hadu bɔ mɔgɔ 5 bɛɛ la cɛ 5 don Ali ko Umaru ko a ti kɛ ten dɛ hadu bɛ b'u la ten cogo di ɲɛ de bi k'o la Umaru ko kuma baasi tɛ Ali a kan ka kɛ cogo min y'a di ma a kɛ ten ali ye a ye kelen kunkolo tigɛ ka kelen do diɲɛ na k'a keru fo k'a faga a ye gɛɲɛ 100 bɔ kelen na a ye gɛɲɛ 50 bɔ kelen na ka kelen bagabaga ten ka taa bɛɛ kamana gana mɔgɔ 5 u bɛɛ de jɛra ka jɛnɛ u ye jɛnɛya kelen de kɛ mais u ka kiri ma kɛ kelen cogo di ali ko kumana nunu mɔgɔ 5 ni y'a ye ɲɛ min faga o ni fagali kun ka kan o ye zimi de o kɔrɔ ye di silamɛya ye minnu minɛ u ser'u la a m'u karaba ka don u ka diinɛ na ko to i ka diinɛ kan mais i bi lɛnpo sara ye silamɛya la n'olu ye janfan kɛ u kan ka faga de k'o ye janfan kɛ o ni faga ka kan a ko kelen o ye cɛ muso furulen de n'o ye jɛnɛya kɛ o kan ka fara lakirun de a ko kelen don min ni gɛɲɛ 100 bɔra la o ma muso furu gɛɲɛ 100 de kan ka b'o la n'o ye jɛnɛya kɛ a ko min don ni gɛɲɛ 50 bɔra la o gɛɲɛ 100 tilancɛ ye o ma muso furu jɔn don o kumana o ka ɲangata ye hɔrɔn ka tilancɛ ye a ko ɲɛ min to yen y'o bagabaga o ma bugɔ o ma foyi y'o bagabaga k'o bila ka taa a k'o ye fatɔ de donc nin 5 si ka kititi kelen bɛɛ lafiya la o kɔrɔ kira mɔden ninnu kabako de b'u la kabakoba ala ka diw de don cɛ dɔ muso dɔ nana
nin ye kabako ye faamu ni kodɔn dan de ni muso in nana fɔ Umaru ya ko Umaru ko cɛ bɛ muso min fɛ ko n'a bɛ fɛ ka cɛ wɛrɛ ɲini n'a fa ka diɲɛ ye ko yala o bi daga wa bɛɛ kamana gana Umaru ko Ali fo ne ye nin ɲɛnabɔ ne ma nin faamu Ali ko muso ma ko ti cɛ wele ka na a ye cɛ wele ka na Ali ko cɛ ma a ko an bɛ nin muso di cɛ wɛrɛ ma a ye muso ko yala cɛ jumɛn b'a fɛ bɛɛ kamana gana ka muso cɛ furu sa a fɔ cɛ muso furu sa ka bɔ a kun k'a di cɛ wɛrɛ ma bɛɛ kamana gana a ko u ma n'a y'a ye an ye fɛn o fɛn kɛ a y'a ɲɛ de ɲini a ko cɛ in man kɛnɛ de a nana kuma de fɔ fɛlɛ ye k'a fɔ ale cɛ a man kɛnɛ o kumana a b'a ka tɔɲɔna n'i y'a ye cɛ yɛrɛ diɲɛna n'a ye cɛ b'a dɔn n b'a ka nin tɔɲɔna ne ti cɛ ye o kumana nin kodɔnw bɛɛ kun bɛ Ali la n'i ye jate minɛ ka Ali ka cɛfarinya lajɛ ka tila ka Ali yɛrɛ lajɛ tuguni i b'a sɔrɔ sabali bɛ Ali la muɲu bɛ Ali la o kɔrɔ ye di cɛfarinw don se b'u ye u bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ nka mɛ o tilala ka Ala dɔn ka sabali Chérifouw ninnu bi ten de Ali don dɔ la a ka jɔn dɔ bɛ yen a y'a wele jɔnkɛ kogo de b'u ni ɲɔgɔn cɛ a tulo b'a kana Ali munumuna ka taa jɔnkɛ lajɛ a ko yala e ma ne ka wele kan mɛn a ko n y'a mɛn a ko munna de i y'i wele i y'a mɛn i ma hali n jaabi a ko Ali anw hakili sigira an b'a dɔn i ka base foyi tɛ s'a ma o de y'a to mi jaabi Ali ko k'i ye tiɲɛ fɔ k'o kuma n y'i kan hɔrɔnya i y'a dɔn se b'a ye a sabalila a muɲuna kɛlɛ kuma a y'a jira cɛ la hali bi ne ka tɔɔrɔ tɛ s'i ma ne y'o danaya sɔrɔ ne yafar'i ma o kumana silamɛya ye n den Chérifouw ka ko ni k'i b'a ɲɛfɔ dan t'a la a musomanw bɛ taa cɛmanw bɛ ten Chérifouw muso dɔ bɛ Seyida Nafisa su kɔnɔ ale tun bɛ arakan 1000 de seli arakan 1000 u y'a ɲininka mun na i bɛ nin kɛ a ko ne ma nin kɛ walahi ko n bɛ siran Ala ɲɛ ma nin kɛ fana ko nata bɛ Ala la u ko kumana e ye mun kɛ a ko ne ye nin kɛ n mɔkɛ kama lahara a ka jira dɔrɔn k'a fɔ ko nin ye Muhamadu mandon musoman dɔ de ka baara ye o muso kelen de ka kuranɛ kalan k'a jigin a yɛrɛ kaburu kɔnɔ siɲɛ 70 sɔn a ka sa bon Ala ti jɔn janfa n badenw Chérifouw u ka bon maa o maa kɛr'u fɛ i bi bonya maa o maa y'u bonya Ala b'i bonya mais u yɛrɛ de ye Ala dɔn u n'u ka bonya bɛɛ k'u yɛrɛ dɔn ka bonya o Seyida Nbara k'o min fɔ ale de kun y'an ka alimamiba dɔ ka pharmacie n'o ye de a tɔgɔ de Imam Shafi n'a banana a tɛ taa dɔgɔtɔrɔso la dɛ a bɛ ciden de bila ko taa fɔ Seyida Nafisa ye k'a ka dugawu kɛ n ye ni Seyida Nafisa ko Ala ka nɔgɔya kɛ dɔrɔn sɔmi ciden ka na o bɛna sɔrɔ Shafi a kɛnɛyara o de la Shafi satɔ a y'a ka testament sɛbɛn a ko ni n sara a y'a to Seyida Nafisa ka seli n kan a n'a ka musoya kumana Chérifouw depuis kunu fo bi Chérifuya bɛ ten an karamɔgɔ fana bɛ ten question ba dɔw bɛ yen i b'a fɔ ko k'a ko n'ale dɛsɛra ko bi kɔnɔ a b'i minɛ i b'a sɔrɔ o de ka nɔgɔ a ma o la alhamdulillah anw ye Chérifouw ka kɛnɛ sigi yala mɔgɔw bɛ se ka dɔ dɔn Chérifouw la kɛrɛkɛrɛma sigikun foyi t'a la an fɛ o kɔ vraiment an ka comité an b'u fo u ye nin daminɛ a b'an kɔnɔ na Ala sɔnna nin kɛnɛ in tɛ dasira la san o san an bɛ continuer n'a ye parce que karamɔgɔ ye sira jira an na bamananw ka kuma don ko ɲɛ bɛ ɲɛ jira mais ɲɛ ti ɲɛ fara y'a ye ale kɔni y'anw ni Chérifouw ɲɛ jira a ye tiɲɛ jira an na ka ban alhamdulillah an b'a fɔ ka dugawu k'a ye a n'a ka denbaya ka dugawu kɛ Mali fana ye yarabi cɛbɛn ani kanbɛn Ala ka sabati Mali kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ fana Mali Ala ka basigi sabata kɔnɔ
ka duwawu kɛ an karamɔgɔ yɛrɛ ye sijan ni kɛnɛya Ala k'u da an ma a n'a ka denbaya Ala k'u kisi k'u tanga an tɛ ɲinɛ an ka faamaw kɔ n'u de y'an ka sɔrdasiw ye an bɛ duwawu kɛ u ye yarabi Ala k'u kisi k'u tanga Mali jugu a dogolen n'a bangenen yarabi u ka dabali Ala ka a segin u yɛrɛ ma min ka bɛ hɛrɛ kɛ Mali ye Ala ka hɛrɛ k'a ye min ka bɛ tɔɔrɔ se Maliyɛnw ni Mali. O tɛmɛlen kɔfɛ an sɔrɔla ka kuma galamani tɛngu Medine yɛrɛ komite président ale fɛnɛ bɔra ka dakuruɲɛ fila foli a n'a ka nisɔndiyali kan k'o lase an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛnɛ fɛ. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kuma janti an bolo su na k'a fɔ an nisɔn ka di kojugu parce que an ka nisɔndiya tɛ dɔwɛrɛ ye anw ma deli ka komite ye an ka cercle kɔnɔ yan walama section an ka cercle kɔnɔ yan min ye Chérifouw ka kɛnɛ sigi ni ma fili ni y'a sigi ko fɔlɔ ye anw fɛ karamɔgɔ bɔra k'a fɔ sisan ni ye dalu y'an bolo lahara ko kɛnɛ foyi t'i sigi min bɛ Chérifouw ka kɛnɛ bɔ an nisɔn ka di kojugu nin kɛnɛ in kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ ye sijan ni kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'a dan karamɔgɔ ma an ka wulikajɔ kun ye lahara sɔrɔ cogo ɲuman ye an tɛ se ka fiyewu n'an m'an yɛrɛ bakun janfa ne b'a dɔn ni Ala sɔnna a ma lahara sɔrɔ cogo ɲuman an b'a sɔrɔ Ala k'an don Chérifouw lahɔrɔma na an b'a ɲini Ala fɛ an ka komite Ala k'a kɛ ka diɲɛ komite bɛɛ dan o de y'an ka nisɔndiya foli yɛrɛ k'a fɔ Ala ka hɛrɛ k'an ye Ala k'an san yɛrɛ kɔrɔ kiraba in kanu kosɔn sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah bishina an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn Ala min sɔnna k'an bila nin kɛnɛba in kan vraiment an bɛ Ala fo ka barikada ka waleɲuman dɔn sabula nin kɛnɛ in sigili Ala ta a latigɛ bɛɛ lajɛlen ye ni Ala sɔnna k'e kɛrɛnkɛrɛn k'e bila Chérifouw ka kɛnɛ kan vraiment i kan ka Ala fo la o la alhamdulillah Ala folen kɔfɛ an bɛ tila ka aw Cherifla TV mɔgɔw yɛrɛ fo k'aw barikada ka waleɲuman dɔn ka ɲini Ala fɛ yarabi Ala k'a bolo mɛn a ka baara la o la alhamdulillah nin kɛnɛ in kɔni a sigila Medine comité fɛ vraiment an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka lase Medine comité président ma ka lase a ka birikɔnɔmɔgɔ bɛɛ ma a ka comité tɔnden bɛɛ cɛ fara muso ka denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini Ala fɛ u ye nin baara in min kɛ vraiment nin ye dalu ye an bɛɛ lajɛlen bolo lahara an bɛ se k'an bolo kɔrɔta ni min ye Ala yɛrɛ ɲɛkɔrɔ an bɛ se k'an disi gosi ka nin min ye Ala yɛrɛ ɲɛkɔrɔ Chérifouw kanu na sabula n'i y'a mɛn ko Chérifouw kanu o yɛrɛ de ye silamɛya yɛrɛ sinsinbere ye sabu n'an ye Muhamadu Mustafa alayhi salam k'a ka kumakanw filɛ an ka kitabu dɔ u b'a fɔ a ma ko Kenzul Umal ne ye Kenzul Umal kɔnɔ lajɛ kira yɛrɛ b'o fɔ an ɲɛna kisi ni nɛɛma ma ko asasul islam hubbi wa hubbi ahli beiti ko silamɛya yɛrɛ supasima a fondation ko ye ne Muhamadu kanuni ye ani ne Muhamadu somɔgɔw kanuni nin b'aw jirana k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i k'i bɛ silamɛya fɛ kɛrɛnkɛrɛnma n'i ye silamɛ ye kira somɔgɔw kanuni k'u bonya jira k'u valeur jira mɔgɔw la nin bɛ wajibiya silamɛ ɲuman bɛɛ kan vraiment an kɔni yelen nin kɛnɛ in kan vraiment a bonyana ma a diyara an ye sabula dalulo an bolo Ala ɲɛkɔrɔ an bɛ tila ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka lase an ka sababu ɲuman ma Seydou Ousmane Madani Haidara nin sababu ɲuman bɛɛ bɔra ale de la ka ɲini Ala fɛ sijan kɛnɛ ni labanko ɲuman yarabi Ala k'o di an ma a bɛ sira fɛn min ye diɲɛ fara lahara kan Ala ka don an n'u cɛ Ala k'o k'a kan Ala ye bonya kama kira n'a somɔgɔw kama sɔli ala rasul. O kɔfɛ an balakaw minnu bɛ komite in kɔnɔna na olu fɛnɛ bɔra k'u ka nisɔndiyalikanw an'u ka duwawudenw an'u ka folikanw lase an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛnɛ fɛ. Alhamdulilayi an bɛ kɛnɛ mun kan n'o ye kɛnɛ sanuman ye n'o ye Chérifouw ka kɛnɛ ye an bɛ Ala fo k'a barikada ka kɛnɛ in sigiba denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba ka fɛn o fɛn sen dɔ a lamaga la a kɛra musaka a kɛra farikolo lamaga an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'u ni cɛw yɛrɛ ye. An bɛ tila k'an ka foli lase jɔnni ma an ka karamɔgɔ sanumanba n'o ye Chérifouw Ousmane Madani Haidara an b'a fo san toro ni kalantira fɔ Bamakɔ Bangɔni kulu sanfɛ an b'a fɔ k'a Haidara k'a ni ce Ala n'ale sababu Chérifouw lakodɔnna fo ka n'a kɛ mɔgɔw ka ŋaniya siri k'a f'u bɛ Chérifouw ka kɛnɛ sigi o sababuya bɔra ale de la donc an b'a fɔ ko Ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma nin kɛnɛ in ɲɔgɔnna caman Ala k'a caya san kɔnɔ Ala k'a caya Mali kɔnɔ Ala k'a caya diɲɛ kɔnɔ si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'o di an n'an ka karamɔgɔkɛ ma yarabi Ala k'an kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye komi ale yɛrɛ kɛra ɲɛmɔgɔ ɲuman ye cogo min an ka taabɔ an bɛ foli kɛ ko Ala ka hinɛw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balimakɛ n'o ye Burama Munkuru ye ale mun bɔra ka taa Ala ka hinɛ na sisan an b'a fo k'a barikada nin kɛnɛ in n'a bɛ nin tɛ fɔ a kɔ a ye nin kɛnɛ in dunge ye donc an bɛ dugawu k'a ye ko Ala ka lahara sɔn suma ye Ala ka kɔto nɔgɔya an yɛrɛ ye Ala k'an diɲɛ fara ko ɲɛ
ciba kanu kosɔn sallallahu alaihi wasallam. An kɛnɛ hɛrɛ Ala k'an si hɛrɛ la. An nana an ka nisɔndiya kɛnɛ kan. A diyara an y'a bonyana ma. Ala ka nin k'a fɔlɔ, Ala kana nin k'a laban ye. An b'an ka karamɔgɔ fo. A n'a ka denbaya, Ala kana jugu b'an na la, Ala kana jugu s'an na la. Ala k'a kɛ si ni kɛnɛya ye. Ya Rabbi Ala ka nin kɛ taa ɲɛ ye. A ye nisɔndiya bonyana ma yɛrɛ de. An y'an ka komite fo, k'an ka jaabi fo, k'an ka karamɔgɔ bɛɛ fo, k'an ka présidentw fo, k'an ka ansaru tɔnden bɛɛ lajɛlen fo. Ala ka samɛnɛ jira an na. An tilela hɛrɛ la, Ala k'an si hɛrɛ la. Sirifikanu a diyara an ye kojugu. Sirifikanu Ala kana nin k'a fɔlɔ ye, Ala ka nin kana k'a laban ye. Ya Rabbi Ala ka nin jidi, Ala ka nin jidi an bolo, Ala ka nin kɛ hɛrɛ an bolo, Ala ka nin kɛ kɔrɔtɛ an bolo, Ala ka nin kɛ wasa an bolo. A diyara an ye fo k'a dama tɛmɛ. Ala ka san wɛrɛ yira an na, san caman caman an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Assalamu alaikum warahmatulahi taala wa barakatuhu. Ani fo ka taa se komite in yɛrɛ kɔnɔna na, vigile minnu b'a kɔnɔna na ani jeunesse olu bɛɛ lajɛlen bɔra k'u ka dakuru ɲɛ filaw lase. An bɛ Ala de fo k'Ala barikada, k'an karamɔgɔ jaabi fo, ka n'a ka denbayaw bɛɛ lajɛlen fo, ka Medine komite yɛrɛ fana fo. Si ni kɛnɛya bɛ Ala de bolo, Ala ka nɔgɔya an n'u ye. Ya Rabbi a daminɛna nin cogo la cogo min an b'a ɲini setigi Ala fɛ, Ala ka sɔn komite yɛrɛ bɛɛ ka nin ladege a kɛcogo ɲuman yɛrɛ la. Ya Rabbi Ala ka ɲɔgɔnnaw caya. Masa min ye ɲinan jira n na, Ya Rabbi o masa in ka san wɛrɛ jira n na, ka jira n na ni si ye, ka jira n na ni kɛnɛya ye. An karamɔgɔ yɛrɛ n'o y'an ɲɛjɔyɔrɔ n'o ye a sedi Chérifouw Usmane Madani Aidara ye, an b'a ɲini setigi Ala fɛ si ni kɛnɛya Ala ka nɔgɔya n'a ye. Lajarabi dɔɔni min dalen b'a kunna Ala ka ta fɔ n ka nɔgɔya n'a ye. Si ni kɛnɛya bɛ Ala de bolo, Ala ka nɔgɔya n'a ye. Jugu tɛ fɔ mɔgɔ la, Ala kana jugu fɔ la, Ala kana jugu sanna la, Ala kana n'a laban tiɲɛ pewu. Laban ko ɲuman bɛ Ala de bolo, Ala ko nɔgɔya an n'a ye. Ya Rabbi a ka d'a ye cogo min diɲɛlabɔ bɛ se ka lafiya cogo min Ala ka sɔn Ala ka kɛ o kɛcogo ye. Ya Rabbi karamɔgɔ yɛrɛ n'a ka denbaya Ala ka n'u kisi, Ala ka n'u tanga. An ye min nisɔngoya min kɔnɔna n'o ye an karamɔgɔ n'o ye Burama Mukoro, an b'a ɲini setigi Ala fɛ, Ala ka dayɔrɔ suma, Ala ka yafa k'an ma, ka se a k'an ma lafiya ye, Ala k'an yɔrɔ kisi, Ala k'an yɔrɔ tanga. Bancogo ɲuman Ala ko nɔgɔya an yɛrɛw ye. A b'an yɛrɛ sɔrɔ don min o k'a sɔrɔ ni setigi Ala tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo, Ala ko k'a ka Ala bonya kosɔn, kira n'a so bonya kosɔn, alikuranɛ bonya kosɔn, sɔli ala rasul wa salim. An bɛ Ala fo ka Ala tanu ka Ala barikada, an nisɔndiyalen don, an bɛ Ala fo ka Ala tanu ka barikada, ka aw Cherifla TV baarakɛlaw fana fo, ka ɲini Ala fɛ si ɲuman ni kɛnɛya ɲuman Ala k'o di an n'aw ma. O la an karamɔgɔ Ustazu Adamu Jabi an b'ale fana fo, ka an ka komite président fo ani an ka komite ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen. Olu mun kɛra wulikajɔ sababu ye ka nin kɛnɛ ɲɛnamaya ni Chérifouw ka kɛnɛ sabula o y'an hakili jigi Alakira ka kumakan dɔw la a ka kitabu kɔnɔna na. Kɛra kuma min n'a ka sumayɛlɛmɛ kuma sela n'a ko sɔni Ala ka wele bɛna se ale ma, ale bɛna wele in jaabi mɛn a bɛ taa ka fɛnba fila to ni o ye Ala ka kuranɛ ani ale kira somɔgɔw. A ye kale ko lahara don min aw ɲininka n somɔgɔw la Ala ɲɛkɔrɔ a y'o fɔ fo siɲɛ 3. Wala ni an karamɔgɔw wulila ani an ka komite n'o ye Medine komite ka wuli ka jɔ k'u bɛ kɛnɛ sigi Chérifouw ka kɛnɛ walasa lahara don ni Ala bɛna an ɲininka o ka kɛ anw bolo waso yɔrɔ dɔ ye. Vraiment anw denmisɛnninw yɛrɛ nisɔndiyalen don o kɛnɛ kan parce que anw jeunesse fana sera ka ye o la, o ye anw bolo nisɔndiya ko ye, o ye anw bolo Ala barikada ko ye. O la nisɔndiyalen don n tɛna se ka kuma kuntala janya ka tɛmɛ nin kan. N bɛ aw yɛrɛ fo ka ɲini Ala fɛ Ala k'aw mɛn a ka baara la ka tila ka dugawu kɛ an karamɔgɔ Chérifouw Usmane Madani Aidara. Sija ni kɛnɛ ni labanko ɲuman bɛ Ala bolo, Ala k'o di an n'a ma. A bɛ min ɲini diɲɛ hɛrɛ ni lahara hɛrɛ la, Ala k'o di an n'a ma. A n'a ka denbaya Ala k'a n'a kisi, Ala k'a n'a sutura, Ala k'a n'a hijabu, Ala k'a n'a kisi ka don ani dafɛnjugu bɛɛ lajɛlen cɛ. Ala k'o kɛ Ala ya bonya kama, kira sanama in kama, Chérifouw hɔrɔma kosɔn, sɔli ala rasul. Rahmatulahi taala wa barakatuhu. An denmisɛnninw, an ye Medine komite denmisɛnninw, Amsar denmisɛnninw ye. An nisɔndiyalen bɛ bi Chérifouw ka kɛnɛ in sigili la. An kalenkan ninnu fo ka taa se an ka ninakili laban na, an bɛ an karamɔgɔ a n'an fɔ kɔ fo ka taa se an ka ninakili laban ma. An b'u dɛmɛ an ni n'an ka nafolo, an bɛ Ala deli ɲinɛ ta yira an na cogo min na, ya Rabbi Ala ka san wɛrɛ ta yira an na. An karamɔgɔ Chérifouw Usmane Madani Aidara ale min kɛla ni kɛnɛ in sigili sababu ye, an b'a fo k'a Aidara. O kɔfɛ an b'an fa fo Adama Jabi, sija ni kɛnɛ labanko ɲuman, ya Rabbi Ala k'o di an n'a ma. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. An balima Cherifla TV lagɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An tɛ segin an tɛ ɲinɛ k'an ka fori kurakuraya aw ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la wajulu tɛ fɔ aw minnu kɔ. An b'a hakili lajigi ni kun ya anw ye santoro ani karante la. Jamiyatu Ansardin bolofaraba min bɛ yen nɔ sankaw fɛ yen nɔ.
komite Medine u ye kɛnɛba sigi Chérifouw tɔgɔ la. Chérifouw tanu ni ka Chérifouw ɲɛfɔ silamɛ jama ye. Nin kun ye an ye o kɛnɛ kan ni ɲinɛnta kɛra a tako fɔlɔ ye. An b'a Ala deli san caman bɛ Ala bolo, Ala k'o yira an kɛnɛ na. Bilasiralikan minnu dira kɛnɛ in kan an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka mɛnli tulo ɲuman d'an ma. A mɛnlen kɔfɛ k'a ta ka baara kɛ Ala k'o nɔgɔya ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Nin de kun ye an ka bi sɔrɔlenw ye. Aw k'an bɛn sigida wɛrɛ. Shukran lakum wa dumtum bi khayr. Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chiedeme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chiedeme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chiedeme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala ka chiedeme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya